kunu nɛgɛ kanɲɛ 16 tɛmɛnen ni sanga 40 ani 5 ye ɲina an ka belebele dɔ n'o ye Gawusu Kalilu Berete a caman b'a dɔn ni Lalabi ye ɲina an dabama a ka wele o sera a ma a bɔtɔ faso la sabula seli o seli ɲina a bɛ taa seli ka taa kɛ musokɔrɔbaw olu kɛrɛfɛ a bɔtɔ yen de sa u ma 5 ɲina mobili de ye sira bila ni ka na jigin dugu ma ɲina ka kale ɲina fo ka Lalabi ni a dɔgɔkɛ olu tora a la a yɔrɔnin bɛɛ ma 5 tun bɛ mobili kɔnɔ ma 3 tɔ olu taara ni ka taa lapitani ɲina a bɛ ma fɛn kosɛbɛ sabula ma 3 min taara ɲina o fana joginda a ka bon ka jɛ ka dugawu de kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ u ye fɛn min ye Lalabi yɛrɛ ye ani a balimakɛ min ka kalifa minɛra la ɲina ka jɛ ka dugawu kɛ Ala ka u dayɔrɔ sumaya Ala ka u dayɔrɔ sumaya ɲina n'i ko Lalabi a bɛ ɲina jɛ min tun bɛ anw n'a cɛ a barika ka bon fo ka taa fɔ a to ten n'i y'a ta k'a lajɛ ɲina a fɔ fɛn min ma ko Mercedes C ɲina a ye o kelen di ne yɛrɛ ma ɲina a san kunbɛn ne ko a ma n ko Lalabi ne bɛ mobili min kɔnɔ o ye Mercedes C n ka ɲɛma n'o ye Umaru Mariko ye ale fana bɛ min kɔnɔ o ye C ne dun ka ɲɛma don a lajɛ i ka a ta falen ka bonya ka tila ka a ɲani ta ye n ko a kɛ ten a m'o ko bila dagirinda la a ye mobili commandé ɲinɛ katikati a kurakura ɲinɛ ka an wele dimanche dɔ fɛ ko a ye na mobili ta ɲinɛ a y'o baara kɛ o san ma yɛlɛma ɲinɛ min bɛ n bolo sisan ɲinɛ a y'o fana di Camry a y'o fana di ɲinɛ a n'an kun ka sun kosɛbɛ ɲinɛ a kun bɛ nin de kɛ kunnafonidilaw radio baarakɛlaw artisiw ɲinɛ ani maa wɛrɛw a kun bɛ ni ɲumanya baara ninnu de kɛ a ye ni ɲuman minnu kɛ Ala ka a falen a ye Ala k'a kɛ barajiya ye Ala k'a kɛ barajiya ye voilà ɲinɛ ne Larabi fɔ dɔrɔn i bɛ Bamakɔ animateur caman fɔ a ye ɲuman kɛ maa caman ye a ye ɲuman kɛ artiste fana caman ye ka jɛ ka dugawu de kɛ Ala ka a dayɔrɔ sumaya a wa tɔgɔ 2 cɛ ɲinɛ a kɔlila si min na Ala ka o si ni ka o di a kɔ ma Ala k'o si di a kɔ ma Ala k'o si di a kɔ ma Dramani ɲinɛ Adam Jabate an bɛ foli ani tanuni ko o lase an ma ni waati in na an bɛ don ni kunnafoniw ye sabula kunnafoni ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da maa kunnafonilen a ka fisa ni maa kunna sirilen ɲinɛ M5 RFP ɲinɛ i b'a ye k'a fɔ u ni Muktar Wan u ye ɲɔgɔn ye kunun n'i ye Muktar Wan ta k'a lajɛ ale ye jamana fanga ɲɛmaa ye Bandaw a y'a ka danaya k'a kurakuraya ka cogoya min na a bɛ se ka gouvernement kura k'o sigi sen kan o sigili sen kan okumu kɔnɔ o de la ani maa caman bɛ ka ɲɔgɔn ye M5 RFP o ta bɛ bila o minɛn kɔnɔ
dangine M5RFP ka cidenw olu tara u ni Bandaw ye waati kɛ kuma la u seginna ka na jaabi ko u di u ka comité stratégique a ma tɔw ma jaabiw dilen kɔ sa dangine u y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na olu ni président Bandaw ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn yew kɛra olu ye kuma minnu fɔ a ye i hakili b'a kumaw la a 10 points an ye u bɛɛ lakale yan nin nɔ jangene ko olu ye o kuma minnu fɔ ko u bɛ o kuma kelen kan ko sabula ko olu bolo o kuma ninnu de bɛna kɛ sababu ye jamanadenw bɛ min ɲini n'o ye Mali kura ye jangene o joli ko o bɛ tɛmɛ o 10 points fɛ k'u bɛ a ɲini Bandaw fɛ u b'a ɲini Mukutari Wane fɛ ka tila ka a ɲini Bandaw fɛ o bɛnkan min ni o kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ jangene ko ka garantie di olu ma garantie min b'a yira k'a fɔ u ye laɲini min kɛ ko o bɛ sabati n'o garantie dira jangene olu bɛ sɔrɔ ka don gouvernement o kɔnɔla la ma bɛɛ filɛ nin garantie bɛ sɔrɔ yan tɛrɛmɛli tɛ yan tɛrɛmɛli de don tɛrɛmɛli de don ne kɔni bɛ min dɔn dɔw b'u fɔrɔfɔrɔ ka bɔ dɔw b'u fɔrɔfɔrɔ ka bɔ don o don an bɛ k'a fɔ depuis dimanche an bɛ k'a fɔ dɔw b'u fɔrɔfɔrɔ ka bɔ ne kɔni bɛ min dɔn o y'o ye dɔw taara yɛrɛ dɔw taara bon a ko kɔni filɛ nin ye parti dɔw bɛ M5 kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ taa dɛ a ko kɔni filɛ nin ye a parti belebelew don dɛ ko kɔni filɛ nin ye Ala ka ɲɛ ka d'an ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a ko bɛ nin cogo la an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala ka u bɛn a la ya Rabbi ne ko président nana a kan ka na dɛ a tun tɛ Faransi yan ne t'a dɔn n'a nana n'a ma na tiɲɛ yɛrɛ jangene an bɛ taa ni kunnafoli ye an ka taa fɛn min ye bɛrɛbɛrɛli tɔn min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko URD u ko fɛn min ye boliɲɔgɔn parti Mukutari Wane ale ka walansɛmɛ ani danaya kurakurali a kan jamana ɲɛmaa fɛ ko olu ye a mɛn ko a mɛnnen kɔ u fɛ l'URD a pris acte de la démission du gouvernement et la reconduction du premier ministre Mukutari Wane prend acte an y'a mɛn a kɔrɔ t'o ye o la sa ko u bɛ foli ko o kɛ ani ka dugawu don kɛ ko Ala ka baara kura in ka a diya a bolo danaya kura min ni o dara kan ko k'u b'a ɲini Mukutari Wane fɛ ko gouvernement k'a ka a walankata ka bɛɛ sen don a la ko ten ko ka walankata ko ka bɛɛ sen don a la ko o de ka ɲi k'o de bɛ kɛ sababu ye jangene ko jamana bɛ ka min ɲini ko o bɛɛ sɔrɔ ko ka a kɛ joona ko sabula waati min sumanen don ka di o dɔnnen don ala donc ko olu kɔni ka hakilina ta o ye wa ko olu b'u u yɛrɛ bila premier ministre ka bolo ka fidèle à sa déclaration du 19 août 2020 l'URD rappelle sa disponibilité forte susceptible de mettre notre pays sur le chemin du développement et du progrès jangine ko olu kɔni b'u u yɛrɛ bila jangine jamana ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre ka bolo kan Mukutari Wane dɛmɛ o dɛmɛ bɛ se ka se a ma jangine k'u b'o o baara ko o kɛ kuma tɛ nin ye la battante an ba an min fɔ n ba an bɛ foli ni tanuni ko o lase a ma jangine Asani Sidibe i b'a dɔn conseiller don député yɛrɛ kun don sigida naaninan kɔnɔ ale ni Musa Mara de taara ɲɔgɔn fɛ an terikɛ tɛ yan n'i ko k'i terikɛ tɛ a ka ɲi mɔgɔ bɛ mɔgɔ jagoya teriya la ne kɔni terikɛ don voilà c'est mon ami jangine a ye kunnafoli dɔ di an ma
kunnafoni min bɛ a to maa bɛ ko caman faamu don tɛmɛnenw na i da sera a ma yan nɔ k'a fɔ Union européenne ko u y'u ka dɛmɛ ni ka a tigɛ an ka jamana la dɛmɛ min ni a bɛ t'i jɔ sefa wari a miliyari 25 la Hassan Sidibe a y'a jira k'a fɔ ko a bɛ faamu kosɛbɛ ko n'i ye kow ta k'a lajɛ ko cakɛda min bɛ an fɛ yan ni ale bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko OCLEI jangine ko a ɲininen don foroba baarakɛlaw fɛ jangine ko a dantigɛli kɛ u bolofɛnw na fɛn minnu b'u u bolo sanga ni waati bɛɛ ka a yira OCLEI la jangine o bɛ kɛ sababu ye yuruguyurugu a kɛlɛcogo ɲuman dɔ ye o ye Hassan Sidibe a bɔra ni sɛbɛn min ye a y'a jira k'a fɔ ko san 2017 kɔnɔ san 2017 i b'a ye k'a fɔ maa min tun kan ka taa u bolofɛn yira OCLEI la o ye maa 1000 maa 479 maa 1000 ni maa 479 na san 2017 ko maa min tiri i bolofɛn yira ko ye maa 300 ani maa 70. Bienvenue sur Bamako 24 sur 24, 7 jours sur 7, la radio au Mali. Ato olumata aira. Makanga ɲininkali ko la san 2018 kɔnɔ yangine i b'a ye k'a fɔ maa 479 olu de tun kan ka taa u bolofɛnw yira nin bɛ n bolo nka maa min y'a yira o ye maa 629 jangine san 2019 la maa min tun kan ka taa yira o ye maa 479 nka maa min taara yira o ye maa 339 san 2020 na maa min tun kan ka taa yira ka taa u bolofɛn yira nin bɛ n bolo o ye maa 479 nka maa min taara yira maa 200 ani maa 56 jangine ko nin kuma in nin jateden ko Union européenne i sinsin de ka k'a dɔn k'a fɔ ko yuruguyurugu kɛlɛli tiɲɛ yɛrɛ la ko a tɛ anw kɔnɔ. Organisation de lutte contre l'enrichissement illicite. O de ye OCLEI ye. Jangine ko a yera sa k'a fɔ ko an kɔni ta ye a kuma de bɛn anw da yuruguyurugu kɛlɛli a kuma de bɛn anw da jangine ko i b'a ye k'a fɔ a waleya o tɛ yen san 2020 fɛn min ye maa 479 cɛla maa 200 ani 56 olu de taara a kɛ ŋaniya ko tɛ ɲamada fana b'a la OCLEI ko kuma in yɛrɛ a ka ca hali ye n tɛmɛ gɛrɛfula ye OCLEI kuma in b'a la kuma ka ca nka tiɲɛ yɛrɛ la kuma tiɲɛ min ye dunko juguya waralen don jamana in kɔnɔ ayi siga t'o la dɛ ni fɛɛrɛ min bɛ ko la dɔ b'a di dɔ b'a minɛ maa kelen u bɛ maa 1,000,000 ni yɔrɔ dun maa kelen subhanallah nin kɔni nin tɛ koba ye anw ka jamana kɔnɔna la an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Hayidara ko papier min taara d'ale ma maaw y'a lamɛn voilà bon jangine o ko kan kunnafoni fana bɛ n bolo n b'o d'i ma kunnafoni in nana retard la de nka sini ye don dɔ ye juma fana ye don dɔ ye siga t'a la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan a kunnafoni bɛ n bolo o ko ka jangine ko bɛ dugu in kɔnɔ dɛ ko bɛ yen dɛ Allahu akbar ma dɔw ka dunta yɛrɛ tɛ miliyari jukɔrɔ dɛnɛ jamana ko dɔw bɛ yen i kana bɔ a kalama wallahi n'i bɔra a kalama don min na bi ka tile journée bɛɛ de tiɲɛ vraiment wallahi l'excellent club c'est l'office central de lutte contre l'office o don l'excellent n bɛ foli ni tanuni ko lase a ma ala ka ɲɛ sinon a kɔni bɛ yan n ka bɛ yan jɔnni dunko juguya kɛlɛli a cakɛyɔrɔ baden bɛ yan anw ta in tɛ sariya ko ye ko sariya ɲumanw bɛ yen so minnu bɛ yen n'olu fana bɛ kɛlɛ kɛ olu bɛ yen mais sari baara yɛrɛ de tɛ kɛ a kɛcogo la n'i ko sariya ɲuman a caman bɛ anw bolo yan ka baara yɛrɛ de tɛ kɛ a kɛcogo la filɛ nin ye dɛ jangine jateminɛw don hakili jagabɔ don
kuma ka maaw ka a ɲini ka hakili don yɔrɔ ko a sɔrɔ jangine kumaw u ni ɲɔgɔn cɛ jangine n'i ye an bɛ don min na i ko bi n'i ye ko ta ka a lajɛ dɛ lakanabaliya a ɲɔ ɲalen don anw ka jamanaw olu kɔnɔla la n'i ye lakanabaliya ta k'a lajɛ a ɲɔ ɲalen don Sahel jamanaw olu kɔnɔla la jangine n'i ye kow da ɲɔgɔn kɔrɔ ka hakili ka a jagabɔ k'a ɲini ka a donyɔrɔ sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn caman bɛ i bɛ o faamu sabula hakili a diku ye maa ma i ka a jagabɔ jangine nanzaraw b'a fɔ fɛn min ma ko analyse n'o ye ka hakili jagabɔ ka a kɛ k'a lamunumunu ka a labaara jangine ni i kalanna a b'a to ni caman bɛ fara i ka hakili jagabɔ kan nka a dɛnnen tɛ kalan na dɛ maa bɛ se k'i hakili jagabɔ ka sɔrɔ i kalannen tɛ kalanni kodɔn u tɛ fankelen fɛ a dɛnnen tɛ kalan na e yɛrɛ k'a lajɛ nin ko in a kɛra kun jumɛn na a kɛra nin waati in na kun jumɛn na nin min yɛrɛ fana bɛ k'a kɛ nin yɛrɛ ye jɔn ye munna a bɛ ka nin kɛ nin waati in na jangine n'i ye hakili ka a donyɔrɔ sɔrɔ kow ni ɲɔgɔn cɛ jangine faamu caman o bɛ sɔrɔ kalan t'i dɛmɛ la an ka taa an ka paraɲa kelen kɛ ni ka taa kɔfɛ dɔɔni jangine i bɛ kow lajɛ i b'a ye k'a fɔ bamanciya walew jangine a ɲɔ de bɛ ka ɲɛ anw ka jamanaw kɔnɔ fo ka taa a fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sahel jamanaw i hakili b'a la Idris Itno Debi Cadi Famakɔrɔ jangine a ma bɔnɛ a nin na o ma kɛ a sɔrɔla mun fɛ a ma yira k'a fɔ ko bamanci dɔw ka fara a ka mamurutilen dɔw kan ko olu bɔra Libi jangine ni ka u kunda Cadi kan jangine o waati kelen na maa min bɛ yen ni ale bɛ ko kunna bi kosɛbɛ Libikaw fɛ yen n'o ye général ye i b'a dɔn ou bien maréchal de don ayi Libi kɛ fanga bɛ min na ayi wala bɛ fan dɔ in de fɛ sinon gouvernement diinɛ ayi gouvernement ko tɛ sa gouvernement bɛ yen sa nka fangatigi dɔnnen don dɛ Marshal Khalifa Haftar merci jangine a ma kangari da ale ye kangari da k'a fɔ maa minnu b'u fɛ bamanciya walew la maa minnu b'u fɛ k'a fɔ ko Libikaw yɛrɛ yɛrɛ tɛ jangine k'u ka bɔ maa ba naani bɔɲɔgɔnko don hali n'a sɔrɔ y'ale dɛmɛ wagati dɔ la jangine k'u ka Libi bila ka Libi ye k'a to yen jangine Libi ye k'a to yen o kuma nana ni jumɛn ye i b'a ye k'a fɔ dɔw bɔra o minnu bɔra olu taara ka taa fara Chad mamurutilenw kan na kow da ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn olu taara fara u kan kɛra sababu ye ni ka taa ni Idris Debi ye o ma taa n'o ye jangine a fɔ kelen filanan o ye jumɛn Niger u ye jamana faama kura sɔrɔ u ka kuma ta sen fɛ jangine o kumara dɛ Bazoum a ka kuma sen fɛ jangine a ye ngɔri yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin anw ka jamana o ma a hakilinataw a ye olu fɔ hali ni tɛ misiw min yɔrɔ la i b'a dɔn k'a fɔ ko jifilen tɛ yen jangine tiɲɛ la président min tun bɛ yen ni o ye a tɔgɔ Mamadu Yusufu jangine anw ka jamana kun ka bon ale bolo fo ka taa fɔ a to ten hali kuma ni kuma dɔw la n'o y'a sɔrɔ a fana bɛ to ka bɔnfurula kow kɛ ani bɔnfurula kumaw fɔ nka i b'a ye k'a fɔ a ka kɛwalew la jamana in ka ko kun ka bon a bolo kosɛbɛ ale tɛ yen bi nka a ka kalanden walima a ka degeden jangine o de bɛ fanga la bi ale ka kuma ta yɛrɛ senfɛ ale ma ngɔrɔto kuma la ni ka ɲɛsin anw ma o tɛ jangine a fɔ fila sabanan o ye jumɛn ye i bɛ taa Rome o tɛ Itali dugu dɔ ye an ka bamanciw u ma ci bila ɲɔgɔn ma ye ka taa sigi ka kuma o kumara fɛn jumɛn kan jangine k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma ni dabara kelen ye o m'o kɛ jangine nin fɛn saba in anw ka hɛrɛ bɛ nin jumɛn de la anw ka jamana filanan in bamanciw olu ka bɔ Libi jangine an ta daminɛra cogo di
Ubola Libi do. Ma bɔ Libi. Kana kama. Niger ale jamana fama ale mu ulajo. A ma fɔ k'u ka sira d'u ma k'u ni Niger tɛ ɲɔgɔn na. Ko u bɛ ka na anw de fɛ yan. A ma fɔ ten. Niger ma sira di. Ala k'an kunna ja. Ala k'an kunna ja. O tɛ n'i bɛ dɔ d'a kan an ka nɛgɛjuru labila. Maa bɛ cogo min na bi maa ba nege tɛ n na. Walayi. 20 18 65 nɛgɛjuru sira filɛ nin ye. Allô? An sɔgɔma. Bonjour Mas. Traoré. I Jalo. Nba. N ka foli b'i ye. A diyara n ye. Ka n ka petini fo n'o ye Jaginɛ n'o ye n denkɛ ye. A bi yan. Ala ka aw ka jɛ sankɔrɔta. Ya Rabbi. Ala k'aw ta ɲɛ. Ya Rabbi. Ka n ka cɛkɔrɔba fo n'o ye Manbugula ye. A tulo b'i la. Ka Vieux Sidibe fo ka Samake fo. K'u bɛɛ ni ce. Tabarikala. Ala k'u bɛɛ lajɛlen sara. Ya Rabbi. N'o bɔra yen. An bɛ dugawu kɛ Ala ka larabi Ala k'a dayɔrɔ suma. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Ɲɛji bɛ bɔ tɔnɔ de nɔfɛ. Siga t'a la. A ye ɲuman minnu kɛ Ala k'a k'a ye baraji. Ya Rabbi. Ya Ala Rabbi. k'a sara a kɔ ye. Ya Rabbi. Ala kan'a kɛ fu ye. Ya Rabbi. Parce que ɲuman n'u y'o fɔ. A bɛ maaw a bɛ u bila ɲumankɛ la. Siga t'a la. I n'a fɔ jugumanw bɛ fɔ cogo min na. Tan don. Ka mɔgɔw gosi ka bɔ a kan. O tɛ se ka maa kɛ maa jugu ye. Tan don. Mɔgɔ an ka fama yɛrɛ dama. A banna. Allo. Bra. Ayi dɛ. Daw ka taa. Bra la ka taa dɛ. Daw ka analyse ka ɲi dɛ. Allo. Oui, Mas. Daw an tulo b'i la. O tɛ maa kɛ maa jugu ye. Siga t'a la. Mais sisan min déploré kosɛbɛ. O ye maliyɛnw an ka sabali. I tɛ se ka min kɛ i somɔgɔ su la. Kana n'a kɛ maa wɛrɛ somɔgɔ su la. A man ɲi. O dɔ ye mun ye. Mɔgɔw de bɛ sa. An b'u ye. N'aw ma ɲa ni papier tɛ mɔgɔ dɔ la. Aw bɛ se ka photo ta aw b'a bila réseau sanfɛ. N'aw ma ɲa k'aw b'o kɛ. Aw b'a tigi bila lahola dɔ la. N'a somɔgɔw y'a ye. A kana kɛ u ma dusukasi ni tɔɔrɔ ye cogo min na. Mais anw de b'a ye an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ. Maaw de su photo bɛ ta d'une manière ka dusukasi fara dusukasi kan. An ma foyi faamuya Facebook ko la. Ni an ma sabali. An bɛna an musow jigintɔ ye tabali sanfɛ. Allahu akbar. U bɛ sapeur pompier mɔgɔ dɔ bolo. Réseau sanfɛ. Nin ye ko ye bi. Maliyɛnw an ka sabali an ka réseaux sociaux. An k'a dɔn. An k'a faamu. K'a kan ka utiliser cogo min na. Mali faamaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la. An y'a ye an ka imam dɔ sara. O ta kɛra cogo min na. Ni Ala cɛ. Lalabi fana la même chose se produit. Il faut que maaw ka wuli k'u jɔ. Nin ko a ka dan sira la. Maa min ye nin kɛ. A somɔgɔw ne b'a ɲini u fɛ u kana jɛ u ma. Parce que ni sanction ma kɛ ko dɔw la. Walahi a tɛ ban. Ne yɛrɛ bɛ se ka miiri ni somɔgɔ e bɛ sɔn ka téléphone jɔ a la ka to lahula dɔ la k'a bila réseau kan. Walahi réseau kan. Maa i bɛ ko o ko kɛ. A fure dalen. I ka miiri est ce que ni ne somɔgɔ don n bɛ ka nin min kɛ a bɛ bɛn ne ma wa? N'a tɛ bɛn i ma a dɔn ko a tɛ bɛn maa wɛrɛ ma. Vraiment je suis désolé de voir le comportement de certains des travailleurs de nos services. Vraiment, il faut une sanction. O de dira ne la mais u faut ka sanctionner. M5 olu ta toujours n b'a ɲini gouvernement fɛ. PNTM ani M5 mɔgɔ jamana ko maa maa bɛ kuma bilahi a si tɛ se ka k'i jugu ye. A ka ɲuman in ta i k'o labaara n'i tɛ se ka min labaara i ka kumakan ɲuman fɔ a ye. Parce que débat contradictoire don n'aw sigira a yira n'a ko ko nin don e bɛ se ka min proposer a fɔ karisa ne bolo nin don nin b'a avancer ni jamana ko don n b'a dɔn aw bɛ ɲɔgɔn ye mais ni n tɛ mɔgɔ ka kuma lamɛn ko depuis n'i taara greffe la rien n'a été proposé vraiment o tɛ ne bɛ se k'a fɔ ɲɛmɔgɔ n'i nana ɲɛmɔgɔya la baara min kana don i n'i ka jamana kɔnɔdenw cɛ syndicalistes baara min kana don i n'u cɛ n'u nana toujours il faut ouvrir le débat aw ka taa contradiction na i ka se k'u la convaincre ou bien u ka se n'u sera k'e la convaincre n'i ye layiru ta i k'a ta jamana ka maraw kan foli b'aw ye vraiment ala ka hinɛ larabi la. Ya Rabbi. Traoré, merci Traoré. 20 18 65. Allo. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Somɔgɔw bɛ di? Mas Korbashi Bila. Sidibe. Mba n b'i fo. A diyara n ye. Ka Jaginɛ fo. A tulo b'i la. Ka Bugula fo. Ka Vieux Sidibe fo. Alu Boubacar Diallo. Ko n ka foli b'a ye. Tabarikala. Ala ka barika don a la. Ya Rabbi. Ala kira kanu kama sallallahu alaihi wa sallam. Peace FM. Ala ka barika don a la. Ya Rabbi. Mas ala ka hinɛ i terikɛ la. Ya Rabbi. Ala ka hinɛ i terikɛ la. Ya Rabbi. Ala ka hinɛ lalabi la. Ya Rabbi. N ma deli k'a ye. N ma deli ka taa bara. Mais Mas ne dugawu k'a ye Ala k'a jigi yɔrɔ bɛɛ Ya Rabbi. Ala kira kanu kama sallallahu alaihi wa sallam. A ye
allo Dra ngor bi ga ne juru la de allo allo ay madam tiye o ya ko janyi sigatala parce que mas akadine re dondo nga jeune di ma wallahi mbodo ka jeune di jangine ma mbodo mas ni ma samba ke de ala ka ke ibe bigite ba se ala ka ke ina masa ngani ay wasake mbe ko do kiye wallahi ngani ay wasake ala ka here kan ye sirbe ala ka dendama ami dembe jamana inta ala kira kanu ko sababa ami wasalim dawda min fo sisa lala bi kola maliyan anga sabari amai anga farak amma baul ka ko haiba amai mas mami ngabarai allo sirbe allo dra allo sirbe dra ngor bi gan jurula dra la jengor bala allo yubandaw assalamu alaikum wa alaikum salam sumo bedi bashi te masiyara dum bashi foite ni fo ajaranye mi ga demaya fo me janne fo ka bugula fo ka vie siribe fo ani dawo ni ga di ter chamana musoma be fo tabarkala masan di sugun kan kamine no shigatala sabla ka daga ambal make no gausu kalilu berte no doga magola labi aledo ko ala ka mɔgɔ ɲuman a tɛmɛ dugukolo sanfɛ filɛ dɛ sabula lalabi tuma ka min kɛ mɔgɔw ye maliyɛn caman ma ɲɔgɔn kɛ dɛ siga t'a la ala se b'u ye mɔgɔ caman de tun bɛ yen se bɛ min ye ka tɛmɛ lalabi kan mɛ a tun bɛ ka min kɛ a ɲɔgɔn ka dɔgɔ dɛ siga t'a la donc an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ a ye ɲuman fɛn fɛn kɛ ala ka bɛɛ sara ye arijinɛ ye yarabi n'a sɔrɔ n'a ye juguman kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka yafa ma yarabi sabula adamaden nul n'est parfait tando donc an bɛ jɛ k'o dugawu kɛ mais an b'a ɲini mas an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la tantɔ sa wallahi dɔ kɛra kuma caman in na mas sabula hadamaden daw bɔra k'a fɔ sisan hadamaden kunturu de bɛ taa fɔlɔ la i tun bɛ min mɛn ko jamana tɔw ka ko bɛ kɛ mais sisan jamana tɔw de bɛ k'o mɛn ko de bɛ kɛ mali la fo ka damatɛmɛ kojuguw kɛ n'an ma segin an kɔ fɛn bɛ yɛlɛ n'an fɛn ɲin tɛ fɛn min da donc il est temps maliyɛn ka ressaisi depuis ni kunun ni lalabi ka nin ko in kɛra i bɛ fɛn juguw de ye maliyɛn yɛrɛ hinɛ banna maliyɛn dusukun na quoi a bɛ kɛ cogo di i bɛ fɛn juguw lalabi ka fɛn jugu de ta dɔrɔn u b'o bila k'a fɛn mɔgɔ accident kɛra est ce que mɔgɔ bɛ sɔn ka t'i i fa ou bien ka t'i ba ou bien ka t'i i yɛrɛ ka mɔgɔ photo ta ka taga bila ka taa réseaux sociaux sanfɛ lahala jugu la wa a bɛ ten de dɛ maliyɛn ka sabali maliyɛn ka sabali mais min fɔ an ka autorités ɲɛna n'u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la vraiment mali ko in bɛ ka taa sira dɔ kan min mana wuli o b'a fɔ ko non nin tantɔ min mana wuli o b'a fɔ ko nin tantɔ mais pourquoi an t'a kɛ mali kama sa an ka wariko in dabila a banna an ka wariko in dabila an ka yɛrɛkunko in dabila an ka mali lajɛ sa an ka mali lajɛ mas mali sɛgɛnna dɛ mal siga foyi t'a la wallahi donc m'o de fɔ tellement que dusu kasilen don bi mas ni ko n bɛ kuma dɔrɔn n bɛ kuma cɛ a kaɲi donc merci beaucoup merci an b'i fo ndaw an ka bɛnkɛ ta sidibe allo sidibe bɛnkɛ somɔgɔw baasi foyi t'an na k'i fo ka jahinɛ fo ka Cheikh Sibiro ka radio ɲɛmaa fo ka Bugula fo ka Yubandaw fo daw fo ka Samake fo maa ka cɛkɔrɔba fo Sɛgɛn Dɔgɔla olu Badara nana k'a se tabarikala dɔtɔrɔ fo Muti a karamɔgɔ dɔgɔnɔ ko k'a ka foli lase i ma tabarikala ayiwa ko dusumakasi min bɛ kisɛ fɛn min ka sɔgɔmada na ko a dusumakasi kelen pe b'a ale yɛrɛ fɛnɛ kan siga t'a la ko n'ale tɛ dusu kasira dɔrɔn k'ale dusu bɛ kasi tan don a bɛ dugawu don kala ka tagabaga la k'ala ka yafa kɛ a ma yarabi e yɛrɛ fɛ bɛ dugawu don ala ka yafa k'a ma yarabi o k'i ala k'a nɔgɔ an bɛna taa jɛ ka min kɛ ala ko nɔgɔ an bɛ lajɛlen amina rabi fɛn k'a fɔ maliyɛnw ye k'an kɛ tɔgɔ ɲini fɛn ɲɛnamaw la daw ni Yubandaw bɔra ka kuma min fɔ sisan
an na sɔrɔ n yɛrɛ ɲɛ maa ye mais n'i ye da don to a la i b'a sɔrɔ fɛn dɔ de kɛra min ma ye akira wallahi akira denkɛ maliyɛn kɛ an ka tɔgɔ ɲini fɛn sugu dɔ bɛ yen mɔgɔ kana tɔgɔ ɲini su kan quoi a man ɲi parce que ka fɛn ɲini ka tɔgɔ ɲini dɔrɔn ko parce que ko ne de ye nin ye ta ou bien n y'a kɛ tan aw fɛ kɛ y'a sɔrɔ i mɔkɛ dɔ bɛ i fa ba de don wallahi mais i b'a dɔn fɛn min de don a bɛnkɛ nin bɛɛ marabaliya de ye a filɛ dɛ ne jamana ɲɛmɔgɔ ka yɔrɔ tɛ dɛ bɛnkɛ yɔrɔ ne de bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ne de bɛ critiquer ni dunuya mɔgɔ bɛɛ ye dɛ mais ni bɛnkɛ ni marabaliya don adamaden min ma mara ni t'i fa n'i ba fɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ fɛn wɛrɛ bɛ yen i b'o ta k'o kɛ mɔgɔ wɛrɛ fa n'a ba la quoi tan don parce que ka fɛn dɔ kɛ ka kɛ i b'a fɔ k'i bɛna mɔgɔw lebu de bɔ kɛnɛ ma quoi a bɛ kɛ ko min kɛra n'a ma ɲi mɔgɔ de parce que ko min kɛra ni a ma ɲi n'a bɛ mɔgɔw dusukun tɔrɔ ne b'a ɲini k'i bɛ tɔgɔ ɲini n'o ye o i kɛtɔ de ka lebu de bɔ kɛnɛ ma o adamaden fure dalen a ka ɲuman a ye ɲuman minnu kɛ ka tɛmɛ mais munna i ma a wulu ma courage sɔrɔ wagati la ka nin ɲɔgɔnna kelen bɛ kɛ mais sisan i bɛ nin de kɛ juguya dɔrɔn don adamaden su dalen ni fɛn min don komi an bɛɛ bɛ sa an si tɛ fɔ ala kɔ yen nɔ bɛɛ sara de bɛ ala bolo siga t'a la ka mamadu siribu fɔ ka bɔ talikɔ bɛɛ k'a fɔ min ko nafili bɛ na i bɔra k'an kɔrɔkɛ ka laseli min kɛ sa n'o y'a fan ci. Attention, nous vous informons que nous sommes en rediffusion de cette émission. Abnou meka jebu kamila me 600 ameka segi akande nankoma rediffusion aniche agalamelula. Radio Bamako 24. O kile mɔgɔ ka nin fɛn na ko mɔgɔ minnu kan ka taa déclaration kɛ san kɔnɔ ko 1000 ni kɔ kan ka taga min na mɔgɔ 300 ni kɔ de taara ye ale min kɛ taa mɔgɔ tɔw bɛ min ni mɔgɔ tɔw bɛ yen nɔ an bɛ ɲininkali min kɛ sisan ni tɔw ma se ka taa déclaration kɛ k'a fɔ ko nin bɛ nin bɛ n bolo ou bien nin bɛ ka ta mais galata tɛ o kɛlen mɔgɔw bolo mɔgɔ tɔw minnu ma taa k'olu minɛ k'olu ɲininka wa o de ye ɲininkali yɛrɛ ye an bɛ ɲininkali kɛ fɔlɔ o dalila tɛ o bɛ autorisation tɛ olu bolo ni mɔgɔ ma se ka na ka wuli yɛrɛ k'o tigi ɲini ka na n'o ye k'o ɲininkali kɛ o fɛɛrɛ tɛ olu bolo wa ou bien o yamaruya de tɛ olu bolo a ɲininkali kan ka kɛ wallahi o yamaruya tɛ bolo ne b'a fɛ k'o dɔn n'olu yamaruya b'a bolo munna a tɛ kɛ voilà ou bien mɔgɔ minnu kan ka na déclaration kɛ o mɔgɔ yɛrɛ de o kile mugu minɛ baara la olu mɔgɔ de olu yɛrɛ ye wa parce que o ɲininkali fɛnɛ kan ka kɛ parce que soso tɛ se ka sosofagalan dilan o a ka gɛlɛn dɛ n'a fɔra ko ne kana n yɛrɛ ko fɔ ko kufɔli ka na kɛ mɔgɔ min ye ko ne yɛrɛ ye est-ce que ne yɛrɛ bɛna n yɛrɛ ko fɔ wa fo ka min kɛ wa i k'a ɲɛfɔ an ɲɛ parce que n'o tɛ an ma nin faamu an ɲɛ bɛ na majɛ bɛ ka don jamana ko la parce que a kɛ kun bɛɛ de majɛ min donnen don jamana nafolo ni jamana gestion kɛcogo la mais n'aw tɛ se k'olu kɛ mais don min na wula i ka hakɛ nɔfɛ ko bi bɛ kɛ olu kan bɛɛ n'an ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la o a ka gɛlɛn dɛ n bɛ bɔ kuma la ni min ye wa an ka mɔgɔw ta ye n'o ye M5 mɔgɔw ye aw ka kuma kɛcogo la i b'a dɔn dɔ bɛ fosi o t'aw yɛrɛ ka fosili bɛ yen o t'aw nɔ ye an ye dɔ nin kɛ dɔ y'i fosi awɔ an bɛna nin kɛ dɔ fana b'i fosi awɔ fosili tɛ fosi o y'i fosi parce que n'i taara dilanli kama adamaden bɛɛ ninnu taara olu y'i fosi ka taga o mais tɔ minnu taara yen nɔ olu mɔgɔ damadɔ min taara amuru ye bɛɛ ne yɛrɛ sigi fɛ n y'a critiquer ni fɛn mɛ bi n b'a ma fo n'a sɔrɔ n ta tɛ jamana kɔnɔ n'o tɛ a bɛ ka min fɔ tiɲɛ de don ne ye mɔgɔ min fosi ka taa e ka taa k'an ka laɲini min n'i taara o fɔ an tulo y'o mɛn i da kɔnɔ an b'o apprécier bolo kɛ mais n'i taara min kama n'o tɛ bɛɛ n'an ye min kɛ tɔw kan yan nɔ ko n'a sɔrɔ de e de ka juru bɔ an na n'o tɛ ou bien n'an bɛ mɔgɔ ko de la sogɛli ko t'o la siribe ko t'o la muntaga ko t'o la basiri ko t'o la n'i taara tɔw ye min kɛ k'a ɲɛsin an ma n'o ɲumanya de ka se ɲɛsin jamana ma n'i m'a kɛ bɛnkɛ walahi an t'i to yen kɔrɔbaya t'a la denmisɛnniya t'a la n'an tɛ fɛn bɔ an kɔni ka dɔnniya b'an ka mɔgɔw kan parce que an ɲɛ bɛ a mɔgɔ kunkolomaw la minnu y'i fosi fɔlɔ mais n'i fosi bɛnkɛ n'i taara walahi an ni min da i kan ka ɲɛ min da tɔw kan an b'o da i kan parce que an ta kɛ mɔgɔ ko ye dɛ ala ka tile yɛrɛ d'a ma. merci Sidibe allo an ni sɔgɔma somɔgɔw bɛ di nba tɔgɔ ni jamu i sila ka bɔ Senu kuma b'i bolo ne bɛ kuma Lalabi ka fatuli kan ka ɲini ala fɛ ala k'a hinɛ a la ya rabbi ala ka yafa k'a ma ya rabbi ala k'a kaburu nɔrɔ ya rabbi ala ka saya k'a ma lafiya amina rabbi amina n bɛ min fɛ ka fara o kan maliyɛnw a sera sa anw ka sabali
parce que radio soso masinere kungo konte yelata seulement que mbeka kuna funu mume ani kuna funu mumbe ka ke ka foku beke radio soso sanfe wallahi eni alake ihadama de nyogon ikana ka fe kaka ajuye mais ne hakila bede sa wallahi o satola ko filme tugo dola wallahi ko dira dien mala ko dala ka foku do funa be ni funa take dondola sika fuetala kuma fanga yi jwa joro la fanga mi jwa joro la ni e mo ma lebu dala ka foku te sa fo ala fana ke e fana lebu ala kon bede munu nyaaki amba nyina ala ta ala ku lebu flada ya rabbi mayu ko da fiena ala ku ko da fiena mamu ko da fiena ala ku ko da fiena nene la rabbi manyu anya kabri ala kanda mais malien be tigiro tigata parce que hal na dana ko be fayda mundi arajola wallahi ni ya minke sama kemo keme ni la la bika fayda ke reta so bisegi wal ma bisegi ni durumba ko ajabira ulubolo tabarkala na kilo we ben ni ewo donc ka saya o manga diama e flada ni fendo mbaliate ko flada wala mbi fo dante fo limina ajaranye silla for le de ka gele note ni o fi ne ba o la me dongodo tabarkala men ne juru ka gele asoromandi ko be bubula fo aklobila ani vie siribe tabarkala ajaranye silla autorité morale ni sogoma abedi mas la repentila bashi fuiti demba ya be tugo bashi fuiti la ere balo iti golola de la dowi ajaranye ka hawe fo ngamuri muso aklobila Omar fo halala de chefing de ka furu muso fo no nyera bura muso e fanta konati me jangine jina jamfo tangara godis abian mbafo na era ka photo e kununde yayi rezo ka yayi ne ma fo ngone la fiale mena we o ikoti ne te rezo ka yafo kununde ndemso mente denkeni ndowe ona na ira tabarkala mbe do kai ay minke mawi surtout ni ikamoko malien hani ya chaya arjana kono ala bella banka malion genka bako ka do toy wallahi abe yororo chini dibi abe yororo ni manga balolo kwa ami taraga prezambo o nyana maya me masali e bado ibe kiti wallahi ni ma fenga ima do kai ikaka jugala na bla ko rezo ka mo kai rezo ka ça c'est pas bon c'est taille ala ka barake ebe do faroka muna wallahi akadigi akalimba ko la ke kunyo deu sikatala boni haru chayar jana kono ubache ulama be genga ba ko asite maye kunyuma abetere ite maye ni yatla ikatwa la sisa emaye odi ambeke criminel ni hasiria wachana nimbe masibolo ne tafaka kabulo ne bakonia abana ne de la gani viango mali koni ba me yoro clinic masibe se ka ko bula ko amani ne te tentere ala minke o de manda abana mati se ka goya mai te wallahi na mi fomba fo se mali vie siribenda ka ulitiri nga morgue Mohamed Siribe tuma foli kwe kan terke nu fo daw ani yuba ani bagayogo présent ani membora ki fo sila male do samba awo maye me vraiment nga kanumba fe tabarkala amena mi fo MC Mogowi doni te basiyo ni ado be do be yele make akan mais nous ya do lila ini ngenu toke o kanado kalo stage ni tora atoro drone parce que halala ya irana kama ya irana ko jama bi se ki bahar ni kongo bila tando ne de la gani fiyo ne ta que parce muna tuntuni charala awara o journaliste lo bala ko ni de la gani fiyo be a fondo mena masebiyo amboro lu fara kalama go jawara tu meminu financer wallahi jamanai atatanyo amto ni harsilia drone la karsa ya keta sino yeli la rabi ya minge moko ne ko ni o chaman tuma del ke tame ma umar tame ayoke o haro kama wallahi ayake ame do kai ala ka hinala ya rabbi ala ka dawro suma ya rabbi jangine jang me for kli fanai yente mi baka kana bolu kande ko de ma do kafsa do yu ya bodo ya ka ko lu la ute jenai adoni do abe papier ko député ya voté ko no lu borala so rasu sindala
yɔrɔ wɔnɔ bɛ olu ta la président ta la premier an n'u ka nafolo bɛ d'u ma o tuma olu ka fisa tɔw ye wa bɛɛ de kan ka don a la n'a de kɛ u y'o de fɔ INTM ne b'u fɔ k'u ka taa n'a ye u b'u ka hakɛ de ɲini na o ni bin'u kan i bin'u kan de dɔrɔn masi n'a man di maaw ye mun na maaw tɔra so i kan ka nin kɔni k'a parce que a réussira 90% mun na non 100% yɛrɛ u ye busan de ta mɔgɔw kama k'aw kana na wa dɔw fara i t'a kan o man di jɔn ye a ka di bɛɛ ye e de la réussira o sinon maritiw kɛra k'olu ye tuera e ye nin kɔni réussira c'est que nin ye hadamaden yɛrɛ n'i kun de tan don e bɛ se ka baara kɛ cogo di san 30 e tɛ 40,000 sɔrɔ dɔw bɛ na o bɛ baara kɛ san 3 o bɛ se ka 100,000 ni 20,000 sɔrɔ o bɛ se ka kɛ cogo di docteur bɛ a ma se b'a kalama an kɔni ma kalan jan kɛ docteur bɛ taa ka kalan kɛ a bɛ bɔ université la a bɛ taa san 7 8 kɛ dɔw bɛ yen o ma se hali université la o bɛ 100,000 ta nin tɛ 20,000 sɔrɔ o ko k'o de corriger maa ma tɛ sɔn ma o de la ni bi ye siri bɛ an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini an bɛ gɛlɛya kɔnɔ dɛ ne ka fonctionnaire kelen tɛ yen an ka du kɔnɔ walahi min ye fonctionnaire ye mais n'a kɛra malien ye a ka d'an ye mais minnu bɛ kan k'u critiquer u y'an tɔɔrɔ n k'u y'an tɔɔrɔ mais u ma mɔgɔ gɛn ko kana taa baara yɔrɔ koyi olu y'a f'u dabara de la a ye ta kɛ aw tɛ maa sɔrɔ mais parce que dɔw fara kan ma se o ka di dunan maa bɛɛ ye o de la réussir o donc n b'i fɔ n terikɛ la merci la Jagine Alhaj Nangolo Jamtene voilà a ka foli a bien Jagine ko ka a ka duwawu don ko o kɛ allo Mba Samake Mba a diyara n ye Jagina fo ani fa bula ni Jesu bɛ daw ala hinɛ larabi la ya rabbi ma situation yɛrɛ an bɛ larabi ka kuma la a filɛ dɛ ne yɛrɛ ko vraiment mɔgɔ dɔ de bala ka ne da ne n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye na wa ne ɲuman caman ye hali muso dɔw bɛ a ye 50,000 don mɔgɔ kɔnɔ la ne yɛrɛ ɲɛna o nana o tigi sigilen b'an kɛrɛfɛ an b'o kuma fɔ kuna si yɛrɛ de a tɛ tɛmɛ o kan a kɔni an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ya rabbi Jesu bɛ kuma min fɔ maliyɛnw ka o de sogo kuma la masi marabaliya dɔrɔn de don ne ka sɛbɛn de f'i ye dɛ marabaliya ni tɔgɔ ɲini fɔlɔ y'a bila ne fɔlɔ de bɛ kuma fɔ i b'a fɔ o dɔrɔn de don mais masi a bɛ ɲɛnabɔ n'ala sɔrɔ ma jamana bɛ jɔ a bɛ jɔ M5 ka ko masi parce que M5 ko n'a ma kuma la a bɛ kɛ mɔnɛ y'an bolo quoi parce que M5 ka marche bɛɛ a bɛɛ bɛ ne bolo a bɛɛ vidéo bɛɛ bɛ ne bolo yan ne kuma bɛɛ kɛnɛ kan mais M5 ko nin kelen don k'a kɛ i n'a fɔ an tɔw tɛ M5 ye quoi n t'a dɔn n'i y'a faamu an tulo b'i la n'an ko i bɛ ka kɛ ko i bɛ ka jamana ma ɲi an bɛ taa de an bɛ taa dilan masi n'an y'an ban ka don i b'a kalama transition ni a ɲɛnabɔra a ye suera anw de don olu mɔgɔ ja o ma mɔgɔ ja transition ɲɛna o ma ɲɛ anw de don donc an ka don an ka kɛ quoi o de tun don k'an bɛn an b'i fo merci voilà 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye allo Marc an sɔgɔma salamu alaikum wa alaikum salam Mohamed do Marc n'a fait réseau kuma ye awɔ ma se ka fɛrɛ kuma ma quoi Marc billahi tallahi mɔgɔ min ka baara ye cɛ min kumana ka bɔ ko Tila a tilala kuma na i tɛ mɔgɔ lebu abada ni Ala m'i ta tiɲɛ tan don Ala ko sutura ka da ye maliyɛn ta tɔ tora hasidiya ani ɲɛmɔgɔya ani bɛnsɛnkɔniya sani i ka taa mɔgɔ ka kɔniya ko fɛn b'a bolo i tɛ Ala deli wa Ala m'a fɔ k'an k'a deli wa k'a b'an sɔn wa a y'a fɔ e se bɛ Ala ka ko la Ala ko min bɛ kɛ e bɛ se k'o bali fo ka min kɛ i bɛ ka tiɲɛ sani i ka tɛmɛ gan yɛrɛ la i tɛ Ala wele wa Ala tɛ bɛɛ de ye wa Ala ko o tuma na Ala bɛ kuma k'an yɛrɛ sɔsɔ wa i bɛ min kɛ hasidiya Ala wele ba ye Ala bɛ hɛrɛ k'i ye o tan don ma bɛ n kali ye hasidiya misi kɛra jarati bɛ maa o maa la hali i tɛ den ɲuman wolo den t'a wolo Ala kira de y'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam Ala kana an kɛ hasidi ye dɛ parce que n'Ala subhanahu wa ta'ala de bɛ kɛlɛ la hinɛ larabi la ko Ala ka hinɛ la ko a ba ni ce ma tun b'i bila a diyara n ye Sidibe Jagine an bɛ foli an b'a di Kunba ma Sirakɔrɔ k'an ani sɔgɔma ka Sibi fo Ɲamakɔrɔ ne ninnu bɛɛ tulo b'an nin waati in na ka an ba fo n'o ye an ba Fatumata a ye duwawu don kɛ allo an tɔgɔ somɔgɔw bɛ di allo somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ yen tɔgɔ n'i jamu alhamdulilayi Musa Jara de Jikɔrɔni Fara Tontonmɛden i Jara nba n ka foli b'i ye Ala ka hinɛ larabi la ya rabbi
era la nini ko mere ko ma mere ko ta ko ma ka mission na mera joni ko no le kapo ka yini la diga diga ka ni ko ma ci na me do nga era ko tan kama yo jaranya kusube laka barabara dan ya rabbi ya rabbi alanga kitina la kan ya amin ya rabbi anak ta jinna la kan ya amin ya rabbi ala kan reka dum la bango ya amin amin ala ka kan ko so amin sallallahu wasalim nga fulu be jangne aklubila nga fulu be bugula nga fulu be jesirbe ala ka dadu fulu ya rabbi ne bina sna ta kuma kente ka tenu kanka ana ketla ken to ko ben aya fulu be ko wari mbola ko pe kana ko amabo ko kana ko adru talade bon ani sanke ama ko jin manga mi ga che manga me fole de ay kuma jera juru tarade kuma jera banda alhamdulillah rabbil alamin kuma jera juru tarade bo do kuno awo ambi fu kusube ambi fu akuma jera juru tarade allo anto mba sumo bedi mba to ni jamu pane ti kana babu aha dakunya kele ni fo ajarani laman ko baba ya rabbi ya rabbi ya rabbi amin ya rabbi amin ya rabbi nit ma ba kuma do ko mal am balma to ko nay la anga jate mina ga ko anga na ko mani ko iri tu mun bora sanga ko mane ha ne bolo kuma jugu do doni ko ni ga kuma yawa ko mane do tabarkala famna ni fana malen be ko ci boro na ne bolo a tema indoni ba afamuna ala pati sanga go ya tanga jate ni afamuna ambi fokusube allo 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 oui mas bravo ba am soma ba ko ni pas tawla ba shufuite me to ke pamato mala kainala ya rabbi parce que ne re pani tramane fene ta no awo mu ko islam vraiment ni ngoy ma ke mas abina ya ke mas to der kana cigatala kama me to ya rabbi kan tang mo ko kala ok parce que ko to islam ikini doble a to ke ko ko quoi cigatala ani crème ani ku sai famay na mai ka kala tan no ama ka to ko to ko ambi fokusube bagayogo voilà jangine wati dafara kusube ajira voilà sera dafara kusube kalame ba bela jelen fu jangine batagi fene ciara fu kata fa toti ku bela jelen fu jangine ko alaka kanunto ya rabbi alaka kanunto alaka malikisi wassalam